Ambalmo kunungo antuni kibaruya do lasi awma o kibaruya abora anga jamana marabo ulu yere de yoro krengre nyana minyi anga jamana marablo nyemgo bi no shugel kokala maigai o suve anya jirawla kafo tumadola abise wala tumadola niya shefoloy mali marakuntigi niya bo general Musa Traoré la minu sona pampara ka Fransi jalagi kafo gelea mbe mali dala ote jamana wore noye oye Fransi de noye kuma ye kuma grimbai hali ni afwanga jamana kuntigi nyana kuka kuma ifo amancha mugola mimbisi wala mimbison ka gelea soro kani kuma ifo mali marabau unika kare sabu ni kuma sugu mawoma ni faratira ka kuma fo eta galo note jamana kuntigi koro no Ibrahim Boubacar Keita ye ale sigira fangana watimi aya jira kafo marfabe mugomun mbulu kamaldun juli bonku malinu uluti sigi kapma kuma indu niya laje jonkala che kuma hakikado nga niya fokaba edun tati yere kuma akera ina fati be maldin do umabi wado yere utara foka jira kafo tumadola niye mali laje odela kodona do kuku mali jugu dube mali kono jugu werete mali la mali den yere ko hakilimani kodona kuku minu yere be no jamana kulatkala uye makalane olude mali janfa bagay nga chikorbani musokorobaw aw yere yandege kuma mina koni ma korofo kuma me tuma wotuma hakilima ne kodona kuku ikasu tudumbaga udo niye ma korofo to ituma wotuma minumbe tudu ikasu olude bi korofo niya shefolay ma kasoro mali kono no ye mali marabaye inafo premier ministre inafo president zinata ye premier ministre de shugel kokala maiga aye Fransi jalagi nire kuma kura sabu kunungo donkibaru kene kantu nyefolike ako Fransi de ye papalikela jugu munu kembe kuka daga usigi mali kono nuka bara ye mali reddu mali marabaw fanga ka ci sigi fon fembe no ye jamana tamashi no tu sigimbe mali yoro olude wo sigiro nunu kalaya akera mali ka ci sigiu akera mali marabayo akera mali dun ka chake kulu nula ka chake bulasu akera dogotrosu yo o shugel kokala maiga aye Fransi jalagi kafo kidal mimbe bi ni mali reka marate tobu bafo mugumun mako terroristi nunu ulu de kalana ku dege papali wale wula ani srodasiya dongo ko Fransi de kidal papali kelaw kololoni tunyuni jugu ani wale jugu munu nulu ye wale munu be mo papa ko Fransi yere de o keba do dege srodasiya ni kele nyedona kidal mani fora on fe kunungo nga mire ye kibaruya labeni ani kibaruya fasiri lasi bulasu mimbe nabi fama ko studio tamani ale ya jira ka fo jie dungu do de bi ka fara mali ni Fransi nyonche fundininga mali ani Fransi nyonche gelea ku do de bi ka fara ka atika suma fieu sabu dogon damane anga jimana marabulu nyamago no shugel ko kala maiga kwa Fransi jalagi ka fo ko Fransi de papali kala jekulu ulu dege papali wale ni bingani wale chejugula amfa dugulo kan tumamina atumbe Genève tamana Genève ye nazara dugu doye ayre ka fo chugula ko Fransi de mali soldasi bali ka banamini ni kidal duninche ako Fransi ye yorodo kerengre mali dugulo kan koy wa yere ye papali kulu nunu do ku dege surdasi ala ku laben koy ni kuma infora anga jimana marabulu nyemgo fe bi no shugel ko kala maigaye ako ninkulu nunu dege da surdasi ala ni Fransi yere jalatiki do ye ako akero yoro la wa dalube ulu bulu koy shugel ko kala maigaye mi soro ka faraka ako Fransi soldasi de mali bali kadu kidal ni kuma ni fora rishuka kuna funi lasi bula sudo de ya nyininga asolaka ni kuma info akera Genève no ye l'Europe jama duguba doye utuye dungile kerengere ko kori atononi anyechi je dugukuluka je jamana ukono okera juma temene kase sibirima Octobre kalo tleshigi kase tle konondon demanema ni jalagi ni fora sugal kugala maiga fe onyero ka dungibaru temene nuna anya jirawla ka fo Fransi bella bendela aka kelebolo nimbe nuka maku barkan uluka kele daga do ulu be mali dugu yoro do la san wulu flay
min ye Faransi ka kɛlɛbolo ye o bɛ Mali dugukolo kan. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a kalama k'a fɔ min ye Barkani ye a bɛ an fa dugukolo kan bi. Faransi ka kɛlɛcɛw o ka ca ni san 7 ye. Kunungo an y'a jira u la k'a fɔ nin ma kɛ a ka dantigɛli fɔlɔ ye, sabu diɲɛ jamanaw ka lajɛ kɛnɛba kan n'o ye Assemblée Générale des Nations Unies ye. O sugɛli kelen a ye dantigɛliw kɛ ne hakili la k'a fɔ hali minnu bɛ yen n'olu ye kunungo dɔnkibaru lamɛnbaaw ye. Sugɛli ko Faransi b'a fɛ k'i cun ni Mali ye. Faransi bɛ k'i fori ka bɔ Mali kɔrɔ, wa a ka forili a ma Mali ladɔnniya, a ma Mali bɔ a joona, ani Mali ma bɛn a kan. Sugɛli ye kuma min fɔ o ma bɛn Faransi jamanakuntigi ma n'o ye Emmanuel Macron ye. Tajuru sira bolo ma o ko ko Sugɛli ninnu yɛrɛw bɛ kuma min fɔ kɛ fɛn min olu n'u fɔli man kan, sabu olu tɛ halala fanga sigilen ye. O Sugɛli yɛrɛ ko ale ka jamana mara sɔrɔli ko o wolola ko jamana fanga pɔrɔni siɲɛ 2 ale ka fanga sɔrɔli wolola o de la, ko ale yɛrɛ tɛ halala fanga sigilen ye. A y'o kuma min fɔ Faransi ka lasigidenso min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan, anw yɛrɛ ka ministre min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ la, o ye Faransikaw ka lasigiden min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ k'a wele k'a jɔnnasigi k'a jalaki k'a fɔ kuma min fɔra Emmanuel Macron fɛ k'o tɛ kuma ɲuman ye fiyewu. Sugɛli ye nin kuma min fɔ juma tɛmɛnen a kɛra i n'a fɔ Mali b'a fɛ k'a yira de diɲɛna kɛrɛnkɛrɛnɲɛna min ye Faransi jamana ye ko ale ye jamana ye a kan tɛ mɔgɔ ka juru la. Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya jamana de. O kuma ninnu damantan ninnu de kɛn bɛ ka Faransi ni Mali cɛ gɛlɛya bi kosɛbɛ. Sugɛli ye jalakili kuma min fɔ juma tɛmɛnen a ye nin kuma in fɔ nanzarakan na, an bɛna bayɛlɛma bamanankan na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Bisimila Danbele. Arrivé à Kidal, la France a interdit à l'armée malienne de rentrer à Kidal. Tuma na Faransi soldasiw olu donna Kidal u ye ne faso Mali soldasiw bali ka don Kidal. Elle a créé une enclave. Qu'est-ce qu'elle a fait? A ye dama dugukolo tigɛ yala y'a kɛ cogo di? Ansardine, une organisation déclarée par les Américains. Ansardine nin ye kulu ye kulu min l'Américain yɛrɛw ko nin ye papali jɛkulu de ye minnu bɛ mɔɔw jabɔ walew ni kojuguw ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ kɔni. Une branche de Al-Qaïda au Mali. Nin ye Al-Qaïda ka bolofara dɔ de ye an fa dugukolo kan Mali la kɔni. Son chef, les Français ont pris ses 2 adjoints pour former une autre organisation. Faransi ye kulu in ka ɲɛmɔgɔ 2 de ta k'olu labɛn k'u dama kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye tuguni. C'est la France qui a créé cette enclave. Faransi de yɔrɔ min n'a farila ka bɔ Mali la n'u y'a tigɛ ka bɔ Mali la Faransi de y'o labɛn. Il y a des groupes armés qui sont entraînés par des officiers français. Nous en avons les preuves. Faransi yɛrɛ sɔrɔdasi jalatigiba dɔw de ninnu labɛn k'u lami k'u kɛ sɔrɔdasiw ye ka kɛlɛ dɔnniya ani kɛlɛ fɛɛrɛ ni kɛlɛ dabali diw ma k'u dege nin bɛɛ lajɛlen na wa a daliw b'an bolo dɛ. An balimaw aw ma Sugɛli Kokala Mayiga ka kuma in mɛn nin kɔni ye jalaki sari yɛrɛ de ye ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ jamanakuntigi ma. A ye nin kuma nin fɔ waati min Faransi an ka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan an y'a jira u la k'a fɔ Faransi jamanakuntigi bɛ n'o ye Emmanuel Macron ye a ye farafinna denmisɛn dɔw tɔmɔ. Daba Bala Keyita y'a jira k'a fɔ maliden minnu taara kɛnɛ kan a bɛ maa 11 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la nka maa minnu welela Faransi fɛ denmisɛnw n'a farafinna denmisɛn jamakulu dɔw ka ca kosɛbɛ. Nin ye Risiw ka kunnafoni lase kɛ bondaso dɔ ye. Olu y'a jira k'a fɔ Sugɛli n'o y'an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a ye nin kuma min fɔ ka Faransi jalaki panparan kɛnɛma nin cogo in na ko olu ye Faransi jamanakuntigi u ka bondaso ɲininka fo ka se nin yɔrɔ in ma u ma sɔn ka jaabi di fɔlɔ. Sugɛli Kokala Mayiga i ye nin kuma in fɔ an y'a jira u la ka kɔn nin kuma in ye dɔgɔkun tɛmɛnen diɲɛ jamanaw ka lajɛ kɛnɛba kan n'o ye Assemblée Générale des Nations Unies ye o Sugɛli kelen in ye Faransi jalaki kosɛbɛ. La nouvelle situation née de la fin de Barkhane. Lahalaya kura min n'o bɛ senna bi ka tali kɛ Barkhane ko n'o ye Faransi ka kɛlɛbolo min bɛ ne fa dugukolo kan o kɛlɛbolo o ka caw jɔli ye. Plaçant le Mali devant le fait accompli. K'a cu Mali kan Faransi yɛrɛbakun kelen de ye nin ko in labɛn ka nin jalatigɛ ka nin ko in labɛn n'a yɛrɛ ye k'a cu Mali kan. Et l'exposant à une espèce d'abandon en plein vol nous conduit à explorer les voies et moyens pour mieux assurer
la sécurité de manière autonome. Ni lahalaya min abike jagoya malika ayere di kana lajesa chugo mina wala chugodi abisika ayere fadukulo no malidugulo yeko lakana ka demeba nyini ayere la France binata ka kene min toy France tara ka malito gelea mina mali bisika demeba nyini ayere la chugomi abisika bo gelea ina chugomi avec d'autres partenaires ko udabali no fere ni jingo wore wuye min te France shugel kapmani min flani ni kuma de mabbe francima krangrani yana mi France jamana kuntigi no Emmanuel Macron. J'ai été choqué. Ces propos sont inacceptables. Alors que hier, nous avons présidé à l'hommage national au sergent Maxime Blasco, tué au combat au Mali. C'est inadmissible. C'est une honte et ça déshonore ce qui n'est même pas un gouvernement. Donc la légitimité du gouvernement actuel est démocratiquement nulle. Alors que hier nous avons président Blasco, qu'aujourd'hui il est enterré parmi les siens, c'est inadmissible ce qu'a dit le Nous avons nous lancé un processus, nous sommes exigeants, nous sommes engagés, parce que nous voulons lutter contre le terrorisme et pour la sécurité. Nous le faisons à la demande d'États souverains, je le rappelle. Donc ce que j'attends, c'est que le processus électoral soit fait. Que ceux qui sont là par le fruit d'un coup d'État respectent la vie démocratique et arrêtent de mettre en prison les dirigeants politiques. Qu'ils fassent leur travail, qui consiste au retour de l'État à Kidal, dans le nord du pays, ce qu'ils ne font pas depuis des mois. Nous allons continuer à développer les projets en matière de développement. Et on va continuer à essayer de stabiliser. Mais ce travail, il ne peut pas être fait si les dirigeants ne prennent pas leurs responsabilités. Chukurubani musokorobaw chukumi akana janya kosobe akapuma gele yoro de ni ni foli min kera afesa amabe mali fanga nyimgoma amabe mali marabawma ukala sigide mimbe anfe Bamako anga jamana ni jamana wore cheko nyina bo ministry wele ko jona sigi kafoko Emmanuel Macron ni kuma minvo ni nde kuma fotai ni nde kuma bentai ni kuma prokotolende ayika ngar gwela undai. Chukurubani musokorobaw antu laydu ta'awye fora kafo awmodi musodo do kloma samando adola do de musodo no Adam Dikoye anga kunungo dongibaru keneka anya jirawla kafo halu yere weleli yala sabuni dalu jumaya to asira ka wele ongonto nyedo ga tali mingira France jamana kan kuma nunu kera samasamali fenye tuguni France jamana kuntigi ani awdemuso ani awmodemuso ni nyonche no Adam Dikoye komi ube France jamana de kan kuma ni fana fora nazarakana anga laje dambele nasira ka ado bayelema anga chukorbani musokoroba buseka famia soro chokomi mine kelendo ka maleni France tchegele bikosobe. Juste rappeler à monsieur le président que ce qui se passe au Sahel n'est que les conséquences de ce qui a été fait en Libye. Mafrika jamana kuntigi Emmanuel Macron hakli jigin kafo anga jamana ni chenche fuka keleno kulabobi gelea mimbe o jamana nunu kono uchurone ndo churin chuko mina usabu jugu te foye fo ajujona cheni mindo na Libi jamanaka ucheni no kololo
o de ye anw sɔrɔ fan sigiyɔrɔ la. Cette intervention en Libye où vous avez oublié. Aw taara an t'a fɔ bamanankan jɛlen na sa wa hali n'ale bɛ ka kuma nugu cogo dɔ la. Aw taara binni min kɛ Libye kan o binkan wale min kɛra Libye dɛ aw ɲinɛna di. Quand je parle de vous, je parle pas de votre personne, je parle de votre position. Kan tɛ e yɛrɛ bakun ma koyi nkan bɛ Faransi jamanakuntigi de ma komi e b'o jɔyɔrɔ la bi. Vous avez oublié l'existence de l'Union africaine. Aw taara Libye ci a bɛ se k'a fɔ a ma fɔ ten aw ye taali min kɛ Libye o senfɛ farafina jamanakuntigiw aw ɲinɛn'olu kɔ u ye aw ladili min kɛ aw ma o ladilikan ninnu mɛn aw ɲinɛna farafina jamanakuntigiw kɔ u ka hakilina aw m'o lajɛ fiyewu. Monsieur le Président, vous l'aimez le dire. Jamanakuntigi i n'a fɔ a ka di e yɛrɛ da cogo min. Nous sommes au Mali pour aider le Mali. E ko aw bɛ Mali dugukolo de kan ka Mali de dɛmɛ. Si nous n'étions pas venus au Sahel, il n'allait pas avoir de gouvernement actuellement au Mali. Ni anw tun ma taa aw ka jamana ninnu kan bi aw fa dugukolo maraba tun tɛ sɔrɔ a la bi. J'ai envie de vous dire que si ce n'était pas les Africains, il n'allait pas avoir de France aujourd'hui. Aw fana bɛ se k'a fɔ o kuma kelen segi aw ma ni aw farafinw tun tɛ aw yɛrɛw fana tun tɛna kɛ jamana ye bi. Nous sommes liés, nous sommes liés. An kalalen don ɲɔgɔn na de an karatulen don ɲɔgɔn na aw ni anw. Nous sommes liés. Anw sirilen don ɲɔgɔn na. Arrêtez de dire que vous êtes venus nous aider. Non. A kuma fɔli dabila a fɔli dabila k'a fɔ aw nakun ye anw dɛmɛni de ye. Parce que le terrorisme ne menace pas que le Mali. Pɔpalikɛla jugu ninnu u ka daga tɛ Mali kelen da la u ka kɔlɔlɔ tɛ s'an Mali kelen ma. Vous êtes aussi menacés. Aw yɛrɛw b'a kɔlɔlɔw kɔnɔ na. Arrêtez de nous culpabiliser sur A ye anw jalagili gansanw dabila. Position de victime. Mais Adam, je ne vous culpabilise pas. Ne tɛ aw jalagila Adam ne tɛ aw jalagi a to n ka tila kuma na a to n ka J'essaie de restaurer n b'a fɛ ka tiɲɛw de n b'a fɛ kuma ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ bonya kɔnɔ simplement n b'a fɛ ka min fɔ quand on arrive au Mali en 2013 c'est un fait. Anw tun bɛna Mali dugukolo kan san 2000 san 13 o ye tiɲɛ de ye o. J'ai dit sur le Libye, je l'ai dit plusieurs fois comme président. Libye kɔlɔlɔ in ne y'o fɔ tiɲɛ caman kan to jamanakuntigiya yɛrɛ la koyi. Je partage ce que vous avez dit. E y'i ka kuma in ye ne fɛla yɛrɛ ye. La Libye, on n'a pas respecté la souveraineté d'un peuple. Jamana in kɔnɔ ye an ma u ka jamana an ma a tigiya an ma bonya t'u yɛrɛ bolo u ka jamana tigiya an ma t'u yɛrɛ bolo. Ça c'est une erreur. O ye fili de ye. D'accord, merci d'avoir reconnu ça et si vous reconnaissez ça. I ni ce i sɔnna o jalagi kɔrɔ nka n'i sɔnna o jalagi kɔnɔ kɔni. Voir que ce qui se passe au Sahel. Fɛn min bɛ anw ka jamana kan o de ye o kɔlɔlɔ de ye. Donc vous êtes au Sahel. Aw bɛ Sahel jamanaw kan a ye fili min kɛ de a ye fili min kɛ Libye aw b'o de dilan. O tuma o dilali senfɛ aw bɛ ka fili wɛrɛ kɛ. Que l'intervention militaire étrangère n'a jamais réglé un problème. I ka bɛn a kan k'a fɔ ka i ka marifa ta ka taa wali jamana kɔnɔ k'i bɛ taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ tɛ foyi dilan kɛlɛ tɛ o jamana ninnu dilan koyi. La Libye. La Libye. C'est comment aujourd'hui? Libye cogo de bi. Afghanistan. C'est comment aujourd'hui? Afghanistan bɛ cogo de bi. L'intervention militaire ne va pas arranger les choses. Je ne voudrais pas que mon pays soit comme la Libye. N t'a fɛ ne faso ka kɛ i n'a fɔ Libye bɛ cogo min. Kɛlɛ min kɛra Afghanistan kɛlɛ kɛra yɔrɔ o yɔrɔ a ma foyi ɲɛnabɔ ye. Prenez votre responsabilité. A y'aw jɔ a jɔyɔrɔ la a ka kɛta ye min ye a k'o kɛ dɛ. Et surtout arrêtez de dire que nous sommes là pour vous aider. A y'a kuma dabila aw k'a fɔ k'aw nakun ye anw dɛmɛli de ye kuma kan ka bila pewu. Non, vous n'êtes pas là pour nous aider. Ayi aw mana an dɛmɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ de an juguw ye jugu kelen de ye. Adamu Diko ka kuma ninnu kuntala janyana kosɛbɛ a mankan fanga bonyana kosɛbɛ ani Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ an sera ka min tɔmɔ a la o kuma ninnu o lakali cogo de ye nin ye. An balimamuso wala an denmuso in a bɛ Bamakɔ yan n'a ka kumaw lakalili la an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye ko ne y'a fɔ cogo min k'a ma fɔ ten o tuma k'a k'a dɔn k'a fɔ an ka donkibaru labilalen don a ye hali n'a y'a diya sini a ka n'a ye minnu fɔ a ka segin u kan. Et pour finir, c'est sorti des derniers jours. Ka kuma bila dɔrɔn a ye bɔ i ka dantigɛli min kɛra nin tile laban ninnu na. Pour vous et les autorités maliennes. E ni an ka jamana kuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ. C'est juste une honte. Nin ye lebu dɔrɔn de ye. C'est une honte. Vous avez le même ennemi. Nin ye lebu juguba de ye sabu aw kelen ɲɔgɔn ye kɛlɛɲɔgɔn kelen de aw jugu ye jugu kelen de. L'ennemi il est grandi. Aw jugu ninnu u ye farikura da u ka nɛmaya fanga ka bon kosɛbɛ. L'ennemi il prend de l'ampleur dans ça. Adam a f'u ye. Faites-moi plaisir, dites-leur. N b'a fɛ i k'a f'u ye. Du coup, arrêtez ça, arrêtez ces discours paternalistes. Ayi ni kuma ninnu jira i kana i yɛrɛ minɛ i n'a fɔ y'an fa ye ayi. Anw mago tɛ dɛmɛ na anw mago bɛ bolodi ɲɔgɔn ma de ye. Anw ni aw bɛɛ ye tariku kelen mɔgɔw de ye. Mais je suis 100% d'accord avec ce que vous venez de dire. E ka kuma fɔlen ninnu ne hakilina yɛrɛ don coyi koyi. Mais après, nka o kɔfɛ sa. Vous pouvez pas me dire. E tɛ se k'a fɔ ne ye. Vous pouvez pas couvrir. E tɛ se ka fan dɔ datugu. Les propos inacceptables ont été tenus
par des gens qui, eux, n'ont ni la légitimité ni la légalité. Toi les uns. Ni halala fanga sigilente, olu min fone makebo datugu fana tibe. D'accord avec vous, monsieur le président. J'adore votre sincérité. Mais je pense que nous avons là dans le débat une très grande courtoisie. On fait la démonstration qu'il n'y a pas de paternalisme. Il n'y a pas d'agressivité. Il y a une vraie sincérité. Mais il n'y a pas de tabou. Et ce que vous avez décrit sur ce qu'on fait au Sahel, c'est exactement ça. Moi, je ne pense pas que l'intervention militaire soit l'alpha et l'oméga. Et donc, le problème que vous avez aujourd'hui, c'est qu'il y a une autorité de transition qui dit il devrait rester là militairement. Parce que... pas faire le travail. Nous. Mais exactement, il y a des accords avec des engagements de toutes les parties. Donc, on est là pour la sécurité. Et à côté de ça, depuis 2017, l'Alliance internationale pour le Sahel. L'aide au développement avec la Banque mondiale, l'Allemagne. Justement, européens et autres, qui est cet investissement solidaire qu'on a dans la région. Le rôle du retour de l'État doit faire. Et plus vite le reste est fait, plus on peut se retirer militairement. Beaucoup mieux. Je partage, je vais être clair avec vous. Je partage totalement la finalité. Une intervention militaire ne remplace le travail d'un État. Jamais. Et moi, je peux vous dire les yeux dans les yeux, je n'ai jamais envoyé l'armée française pour un État souverain ou pour remplacer un État souverain. C'est ce qui a été fait en Afghanistan. C'est la grande différence avec le Nene kofe Mohamed Jose Traoré akera inafo ambalmamso wala ni do demso do modemso do ni do yere balmamso do aye ni kuma minu fo nanyo ulasele ke awye kungo yala pmani mbena malidu mawa amabe malidu mawa Mohamed Jose Traoré e segesegeli mununke ite do fanyi Sume Afrique France o kene kona la nyina Adam Diko ale tara jamana kumabo ni kene inka nga uyetali bara minke akoromatigeli buena kosobe kasabu ke mi Adam Diko aye fototani France kwa jamana nyema ni oye Emmanuel Macron ayo blani minke bololo sanflala o kera daga wulila songala maye bela jere fela fo kayira ka fo mi France nyema ko mami mbe ka fo uyi ika jamana nyema ula burja yala ibsega fototani oye chodi nikata oblade yo socio sanfé ni oye bololo sanfé lay yala alere fana aya famu chogo jume Adam Diko ay jabi ke kanyesh mimetalike fotoko ere akibare oka oni ale Adam Diko ere atrami nase Francis jamana nyemama ni oye malika chie akata olase kene konnana ayemi suro kala se ama bololo sanfé anga kulumada olase lo fe bon ne mi fo mo gonu nyana dono oye nu ye tanta ka la me fem nu be fo ou ka la je fem nu be sebe ou bina e ka fo an bebe ka fen kilo fo an bebe ka fen kilo fo peut-être en fo chugo o de tikele ou a fo yoro o lu tikele donc ou féminin an yere dama ka fo nyogo ma ye français ka espion ye ni ka espion ne bolo ati an yere grandi au fait en sera yoro do la big an jaguale no ka kankele fo ka do kankele fe ka bo kankele fe mu ye incompréhension yo o ye jagwe c'est-à-dire mo shiti na ke dira ka fo ki pi femi ke ki ba ko fo beka fam o fo beka ye ka ye chukula mo ka ye chuko werela mo ka fam chuko werela mo ka fen were fo ala o fene ye démocratie vertu doy mais il faut pas que au vertu nous ka anyina ka fo fen munu ambi munu partager ani fene ka anyina ka fo ko ambe de génération kele et que anga génération ni kanga nani yele mai donc mba fo mo nu nyana duno ka fo ko nete seka san français te seka ne san ne saneno malide naissant parce que ne dusuku e malita di ne malienne ne sont fait que mbake pour mon pays d'abord donc ne malienne moi je suis pro Mali au fait ce n'est pas une histoire de pro France ou pro Russe ou autre c'est une histoire de pro Mali c'est une histoire de souveraineté donc pour ça
que certains le comprennent, tant mieux. Nous nous faisons ma femme bon. Il le comprendra un jour au fait. Pour le moment, ne bolo tant bolo, k'a foko ambe en accès aux détails ou beka, k'a famba n'y faut pour que beka femme n'y fait. Comment ba femme c'est ça? Tout comme ça m'a fait vina femme après. Photo illustration. Maintenant que m'a connaît Emmanuel Macron rencontré, et ma photo il a peut-être il va foko ayu. Photo illustration, photo fene ka ira ka foko comme c'est ka tient fo nyonya ka sura ma tiga da nyon klo koro, ka sura ma dimi nyon koro. Am c'est ka tient fo nyonya ka nyonya blé. Après ça encore ka yele nyon fait, ka ta sur des nouvelles bases. Minye kuchala marai tumadola au yere shiria soro kafo ningalo inano ya October kaloi ku sira mimbe san ani kuchala che usira halnati buli mobile ufe kosobe asira nafaka bo kosobe pina sogora ale kwalma jo ale de la janu kanga ta jo kasola donc ne de ngana do araisa ne yimunge we kare yimunge we mu yanu ka te karmo e mugu te mugu ti grana ngo tilnya ko la ka machinyo na de plan serga digra ne ra digra aya ira ni ka ta ga multi ta ko farla ga ne de la ko de akara ga salal fi mati aya to fidiri ra mati o tele ga ira ni mi ga passager mu nuku mo mobile kono unna le ye mu ke sta e do ko ke wele telephone mi sone na ka tara ale mo ora ga telephone de mene aya na wele ko yu ga telephone de mene ona o telephone be mene war mu do ka be mene aywa nere kon bora ka besa mayere la ge folo fambe na famma do antado abe yere yin to e te fo jatimle be ne ni akumbola kuchala ni ka to ta sanfe ya ambora siga siga amina na kemala lola bora siga sori amina na kemala lola ambora siga so ante mena ko ko fa ga disen tu ta lo fana wona nga disen tu fana mena kemala lo jolo sere te mena ba kemala ne kemala gracias sabanai bon ko fe ina na me Barney, no chunkel mera sera do yoro kelene. O yoro kelene amna fo shen nan de. Chauffeur de maiga transfer la wa be ya chakala jmali. Convoyeur de. Convoyeur de. Tagi keli. Mo li ku fale lo. Mo don ki ma ko. Mais o ba ira ka fo mo fe ma ko no yu be ka na fulu bujura. Bedwara yana bedwara. Telephone be mina no. Ne ga muso ki ma ko lu be na ko de. Ne ga muso ne ga. Mo ma bana ka passager la ko. Yo ka ko ma mo bana. Ya telephone ni waro de bora. Ni telephone ni waro go. Ama ku nga chaka tena. Mune ngara nda ma ku nga chawa. Bon ango yi menta do manya sira de la ko bo. Malgré tout ça, au Kanga voilà, où c'est que la ta au combat du voilà. Donc, à voilà, c'est quand ça qu'on a temé, Kuchala fait, avec ta sang, avec ta Kemparnabola, Kemparation est chini, voilà. Donc, comme ça, on a da on y a un affaire de messa. Les Guaramouria Galatoro, à Keta Zalo se fait. O tini sans fait. Mais un chef fleur canère reconnaissant. Ne de mon calama, flâner so. Plana qui a fui. Donc, au conseil, on a dit qu'on a o duru do am woro do ci jala te quoi o me marfa jane ku bo marfa suru bon alala mu kan won bora marfa jane wa marfa suru wa ni ko mi do fo la mi na kalike parce que ama tandi ay reta o mi yoro ni mira sisa atake mai we aka ida kari la bla wa be hal sisa o be kari mo fila kari ne do ko en wele ko me magasin échappera o mu ti amu fana na o ya ile do bora donc amna fo ko mo tara ama fo matare ama fo biti ko sala ka fo tala walu mata dilla kana tigila mando tu solla ni sega jeme amta wele ka jimbe ere bolo ka dimo ma aw mi balo be sara bayin bulla wele ka me kon bena ere bolo fa moy o ka do foro ka sefrika ka wele da fa moy ka do foro ka sefrika sura la kana likula ya ane bi ke o ga surgence ke no ma surgence ke kutala siga an fura na shugana nyanya ke tlikala benata sokoroko so ni ka mi ka mi ko dron ay mo ke na kana kilamre nyana o ka fere ke ni yore na ni vraiment aku abaka an yere tunaga abaka ka wanaga ni senandi ambalmo bajangara wi dongono ka duguye sarabami ni obi bokuro kata bajangara dugu dobe dugu kama ko bujio janfa tindara o janfa dara mali sola siunye akera arabatumene no bena octobre kalo tle woroma kwa kera banyagara masrunyana kiboro ya do sola amfe kiboro minunya jira kafo mali sola si minun zara abe sola si tani worobo ni kiboro ya nunu chama mbora jamana lakana baufe o kunga ku
ateka foko kele bina Mali soldasiw kan ko oluma kele benkui jamana soldasiw yɛrɛw ka dantigɛli kɛla bondaso olu ye ɲɛfɔli kɛ butiyo o ye siraba de siraba min ni u bi bɔ koro ka taa Bajangara a don kofɔle ni u ye araba tɛmɛnen n'o bɛna octobre kalo tile 6 ma ko sira dara Mali soldasiw ɲɛ fo ka se nin yɔrɔ ma minnu ye bingani wale in kɛ hali ni fɛn ma fɔ nka bɛn kɛlen don a kan ka fɔ min ye Amadu Kufa ye. Amadu Kufa ale ka kɛlɛbolo ko o de ka daga be kosɛbɛ minnu kulu kelen olu de y'a jira ka fɔ ko olu ye asilamɛ ani silamɛya jigi ye wa Osama bin Laden u ka kɛlɛbolo min be n'o ye Al-Qaida o Maghreb islamique ye ko olu dɛmɛba jɔnjɔnw don. Mali yɛrɛ kɛlɛbolo u ye ɲɛfɔli kɛ kabili araba tɛmɛnen olu tun y'a jira ka fɔ soldasi Mali soldasi minnu fagara u tun ye fɔlɔ min fɔ u tun ye soldasi 9 ye wa fo ka se nin don in ma olu ma yɛlɛma don a la. Kibaruya dɔw sɔrɔla ko nka ko a kasara fanga bonyana sabu kunnafoniw sɔrɔla ka bɔ dɔgɔtɔrɔw ni kana dabalitigɛ fɛrɛbaw yɔrɔ olu y'a jira ka fɔ Mali soldasi cɛ 16 k'olu de fagara kɛlɛ in senfɛ. U ye an ka soldasiw u su donnina kabili octobre kalo tɛmɛnen tile 7 tɛmɛnen k'u kunda n'u ye Sevare kan wa Mali yɛrɛ magwɛn kɛlɛbolo minnu be n'o ye diɲɛ lakana ani diɲɛ jɛrɛtɔnba soldasiw olu ka pangolo n'o ye MINUSMA ka hélicoptères ye k'olu ye su ninnu donni ko nka ko Mali soldasiw ko kɛlɛ ma bi u kan u yɛrɛw ka sigi ten k'u ye kɛlɛ bɛnni min kɛ fɛlɛbɔli tun fanga bonyana kosɛbɛ hali an ka sana kɛlɛ kulu minnu be an ka sana kɛlɛ cɛden minnu be olu fana tun farala kɛlɛw kan u ka ɲɛfɔli fɔlɔ min tɛmɛna ko binganikɛla ninnu ka kɛlɛcɛ 15 ɲɔnbɔɲɔngo k'olu fagara u y'a jira ka fɔ u ye u ka bolifɛn n'o ye moto min minɛna ko bɛ moto 20 ɲɔnbɔɲɔngo bɔ ani kɛlɛminɛw caman fana minɛna. Nin kibaruya ninnu perepelatigɛ fana dira kunnafoni dɔw fɛ olu kɔni ko ko a dɔgɔyalen Mali soldasi cɛ 16 ye dɔw y'a jira ka fɔ minnu jogina u bɛ taa sɔrɔsi cɛ 10 bolifɛn dɔw be tasuma donn'o la ko nka k'u tun ye banabaatɔ ninnu ani su ninnu donni ka taa n'u ye Bajangara fɔlɔ de u ka dɔgɔtɔrɔso min be yen. An balimaw min ye bɔlɔlɔ sanfɛla kibaruyaw ye ko Mali soldasiw ko tiɲɛ dɔ kɛlɛ min bi n'u kan kɛlɛ in tun ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ janfa in tun fanga ka bon u ye mugu pɛrɛntaw de don ɲɛsira la nka olu tun ye ɲɛfɔli fɔlɔ min kɛ ko tun ye maa 5 fagali ani 8 jogini ye ko nka ko olu ma sigi ten. Kibaruya in kɔni a fɔra nin fɔcogo la tan nka an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ kibaruya lase bondaso min be n'a bi fɔ o ma ko Clédou radio Clédou kunnafoni laselaw olu fana ye kibaruya dɔw sɔrɔ olu y'a jira ka fɔ Mali soldasiw tɛmɛsennama u y'a sɔrɔ ka fɔ mugu pɛrɛnta ninnu tun donn'u ɲɛ sira la. Mali soldasiw be se o yɔrɔ la waati min ko mugu ninnu fodonna ni Mali soldasiw ye a kɛra u ye mugu in pɛrɛn Mali soldasiw tɛmɛtɔla ɲɛ wala u tɛmɛtɔla u sele u yɔrɔ la u sɔrɔla ka mugu ninnu pɛrɛn u ye mugu pɛrɛn ni Mali soldasiw u ɲɛ waati min wala ka mugu pɛrɛn Mali soldasiw la waati min mugu ci sɔrɔla ka gwan u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ gwannen ka se hakɛ dɔ ma papalikɛla ni bingani wale ninnu dɛsɛlen Mali soldasiw ka mugu fanga ɲɛ u sɔrɔla ka boli ka kɛlɛyɔrɔ bila kɛlɛ tiɲɛna waati min binganikɛla papalikɛla ninnu bolo u bolila Mali soldasiw sɔrɔla ka fɛlɛbɔli daminɛ u fɛlɛbɔra Mali soldasiw fɛ kungo kɔnɔ dantigɛli min kɛra an ka jamana soldasiw fɛ u ye duwawu don ani tasibila kɛ ka ɲɛsin kɛlɛcɛ minnu tora mugu sisi la u sɔrɔla ka hakililatigɛ kumaw fɔ jamanadenw ye ka fɔ nin kɛlɛ in bi to senna olu kɔni b'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to jamana dugukolo ani jamanadenw ni n'u bolofɛnw bɛ se ka tanga k'u kisi cogo min u sɔrɔla k'u ka sana kɛlɛkulu ta ka fɛlɛbɔli daminɛ kungo jan minnu bɛ Bajangara mara la ka fɛlɛbɔla ninnu k'u fɛlɛbɔ o mugu sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ gwana yɔrɔ la kosɛbɛ i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ minnu na. Ok, e tɔgɔ ye di? Jije Traoré, ne tɔgɔ Burama Sagara o bɛ ne wele Debu Sagara Debu Dana Masagu a kuma lasela de ye ne mais Bajangara kɔnɔ
ka coordination a président fana de ne bayangara coordination président de ne ka dana masagu be porte parole de ne u be ka kuma kela o de ne dana amasagu ka dantigeli kela anya me ka fo dɔgɔkun tɛmɛnen an ka sɔrɔlasiw diinɛ marifatigiw dɔw a bɛ fɔ minnu ma ko jihadisiw k'u binna an ka sɔrɔlasiw kan an y'a mɛn k'a fɔ dana masagu a donsow ka dɛmɛ ser'u ma kosɛbɛ kuma in ye tiɲɛ ye wa ni tiɲɛ don yala a kɛra cogo min i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye wa i balimakɛ don Jose Traoré n b'i fo n bɛ kuma yamaruya min kɔnɔ o ye an ka chef d'état major Yusuf Toloba a n'a ka cidenw bɛɛ an minnu bɛ yan an bɛ aw fo aw mun kɛra sababu ye anw kan an ka baara kɛ an ka lawale k'a dɔn Mali la ani Mali kɔ kan an b'a fɔ an cɛ ani baraji dɔgɔkun tɛmɛnen y'a fɔ cogoya min na nin o kɛra ten en tout cas an ka malifatigiw u bɔtɔla Bankasi Bayangara masurunyana a mugujugu de wulila o kɔfɛ u ye marifa tugu a nɔfɛ mɔgɔ caman sara la mɔgɔ caman joginna la mobili fana u ye tasuma k'a la o kɛlen a la an ka Toloba ka mɔgɔw a dana masagu mɔgɔw u ye marifa ta u y'u mobiliser u ye kunda jadisiw kan o bɛna sɔrɔ avion fana nana a tun bɛ sanfɛ alhamdulilayi mɔgɔw dɔ kɔni sara i tɛ fɛn min ye i ma fɛn min ye i ɲɛna i tɛ se k'o fɔ jadisiw dɔ sara dɔ bolila u ye moto dama dama u sera k'u minɛ an ka mɔgɔw u donna fo tu kɔnɔ fo ka taa yɔrɔ jan wa tilebin sera u seginna ka na o dugusɛjɛ surasiw u ye avion ta ka bombardement kɛ tu in kɔnɔ a mɔgɔ caman sara la hali bi bon i b'a dɔn ko caman bɛ yen tubabu ko ani anw yɛrɛ ka mɔgɔw ko la n'u bɛ jɛ ka baara kɛ u bɛ secret défense min fɔ ko caman bɛ u t'a fɔ n'u t'a fɔ anw fana bɛ a dɔw bɛ an tɛ se ka fɔ mɔgɔ dɔ sara anw fan fɛ surasiw m'u sara u y'a fɔ jadisi kunda mɔgɔ hakɛ min sara ni hakɛ in na vraiment u m'a fɔ u ye moto 11 de sɔrɔ ka taa n'a ye anw fɛ mɔgɔ dɔw sara dɔw bolila n bɛ min dɔn a la o de ye nin ye a ni ce Traoré. an balimaw Sumayila Bube Mayiga ko a ye a yɛrɛ surnali donbaga 7 o surnali donbaga 7 ninnu de bɛna a surnali don farafina tilebiyanfan jamanaw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye CEDEAO ye tuma min a tun y'a ɲini an ka kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ u ka magoto a ka labila ka taa ka so yanni kiri waati ka se o laɲini ninnu kɛra a ka surnadonbagaw fɛ mɔgɔ min tun y'olu ka dantigɛli la ye o ye Abuba Ali Mayiga ye olu de wulila sa ka t'u damakasi farafina tilebiyanfan jamanaw olu ka fara ɲɔgɔn kan kuluba olu tɔgɔla kiribulon tɔgɔla ka fɔ Sumayila Bube Mayiga ko a minɛlen don ka sɔrɔ sariya ma fɔ o fɔcogo la nin ye an faso Mali sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale dɔ kɛra ale dun ye jamanaden ye hakɛ de b'a bolo a surnadonbaw ko b'a ɲini farafina tilebiyanfan jamana n'o ye CEDEAO ye u ka kiribulon min bɛ yen u ka Mali karaba a ka labila teliya sabu u y'a ka hakɛ dɔ ye i n'a fɔ sariyaw olu ye a la waleya cogo min hakilila jiginna kabini utukalo tile 26 tɛmɛnen Sumayila Bube Mayiga minɛlen don k'a ye bayɛlɛmali kɛ ka ngalon labɛn ka ngalon kɛ dabali ni fɛɛrɛ ye ka dankari furuba nafolo la sɔrɔfɛn ni yuruguyurugu ani furuba nafolo juguyali k'o walew kɛ ani ka kimɛ jɔda ni fanga min tun b'a la faso kɔnɔ o jɔyɔrɔ n'o fanga k'o kɛ taɲini sira ye o tɔnɔ sira ninnu bɔ ka sin a yɛrɛ ma kabini o waati o Sumayila Bube Mayiga bɛ Bamakɔ kasobon b'a la min y'a ka surnadonbaw ye olu ko a ka hakɛ de minɛna sabu a minɛna minɛkun ani minɛ cogo min na ko Sumayila Bube Mayiga ye minisiri kɔrɔ de wa ka kimɛ o jɔda ma sariya fana ye hakɛ dɔw d'a ma o hakɛ ninnu hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ k'a nɔ minɛlen dɔ kɛ o Sumayila Bube Mayiga
atiseka kiri funa kira kiribulon mi nobe Mali kiribulon famaw kiri bafomi mako haute cour de la justice wa utseka kete fo sablon no député uye uluka sradi wala uluka layini ke sabu ministre korodo nindalu de atomi akasruno do mbawye nimbe boko kasbo mbala uya yini kafa kala bla Ningmani forum fe kabli septembre kalo tlibolon flaka set le shegi intemene ma mogomi yo la yini ke oye sono domba okachide no abuba ali maigaye la yini wonu kera kribulomi no be kojugu baw kre bon ko kribulomi be kribulomi be la jeleni sanche no cour supreme oko o maso kala yini numa ka fo smelu atna se ka labla kataka so yani kiri watika se kera kabli septembre kalo tletan duru temene oko dalure mafu fe kwe odugu se jesa usola ka ukiwaru yalla se akasurna dombawma tamako bosra worete abulo fakati dama kasi farafinat le bianfan jamanaw oluka leje kulubala no sidawe oko olu ye layini de lado kribulona akasurna dombaw fe sabu yere ka fo chokola ko smelu bube maiga ka hake ntrakilendo alaka mine ka do kasola wa mine na mine chogo ni mine kuminu na ko e jamana sharia kangoro soso wale otuma obanyi ni farafinat le bianfan jamana uka jereton ba fe no sidawe uka Mali karaba ka wajibiya telia irela koi no goni na uka sumelu bube maiga bla ani fanaka dalu jiru la kafo uye jamana ire sharia kankoro soso ya mine kasroni sharia te wala ma mine ni sharia ye kasrono dombao ko banyi ni farafinat le bianfan jamana uka kriblo fe uka ajira koi pampara kafo sumelu bube maiga ka hake ude intrakirala uyo nyini ni minke fasike sebe nkeba koko inafo afwara fo chogomi ko sumelu bube kako kwa bora mali den yere damani nyonche kwa akera jin kungu de sa akomi malden do ye ko ulu silinte ka fenore kono note oni kri domba uni nyonche samasamalide o chere bisaka bange ni ko ina chogomi ko sabo smeli bube maiga kamine kun ko de solasiu ka labe mineu anuka kele mineu san ani Ibrahim Bogar Keita tumamina abe jamana kuntigi ala ye pangolo sa kola ko jamana nafulo kuna chena ko ujugujuya ko ninkoina foi manyini funa karache sebe mimbe nabi fwa mako aujourd'hui Mali ale de fasirike ni chokolata mogo chama mbe ulu ya jira kafo Mali furba nafulo ajugujuya likoni aka gele kafo ko ni maamine na kiye furba nafulo koriya jugujuguya ni mine na o nafulo nunu soroli maldium limani enente kafo o nafulo nunu ko kera ko nafulo sola ka segin fasoma o strategie de lami franche franye mgo ye sharia do ta minu ni sharia uta baye yelema ubedo la o yelema minu chokomi jamana kan nafulo ndara kile ubisaka segin mi ministre kasoge aye nyofoli kawla bita ko bitanye kabli inno mine nakaba dalu sorla kafoye fason nafulo hakani mine kabli inno mineli kritika bo fe ko nafulo imbi nobo nafulo mafeminu mbi bulo ne ayasro ulu biseka mine ko ke blangoroye ko ke tunomada nafulo ye fasoka nafulo biseka sega chogomi ame famiyali ke anga ministri ange Muhammadu Kasoge anga yerelame munu ye faso nafolo ko sharia kura in be justice mogo yamaria u ka se ku ka bien saisi kabini enquête préliminaire watila donc misalla na tigi ye million kɛmɛ de ta donc hali ni o million kɛmɛ yi ma sɔrɔ a bolo maintenant ni fɛn dɔ sɔrɔla a ka patrimoine kɔnɔ min valeur b'o bɔ sariya bɛ yamaruya di o fɛn in ka saisi hali n'a ma sɔrɔ suɲɛni sira o b'a to voilà donc o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ baara in na o b'a to faso bɛ se ka a ka fɛnw récupérer parce que mɔgɔ caman bɛ yen fɔlɔ u bɛ faso nafolo tiɲɛ u bɛ don kaso la u bɛ segin k'a bɔ u bɛ n'u ka patrimoine sɔrɔ intact foyi ma saisi a la et puis u bɛ tila ka yangani o fɛnw ye mais bi na ni kɔni y'a ta dɔrɔn sariya b'a minɛ i la hali fɛn min kun b'i bolo ka sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ o fɛn fana bɛ se ka o fana bɛ se k'a minɛ donc c'est pour dire que texte kura minnu taara textes do minnu bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ
yurugu kelella ambalmo tumadola awye kiwari me mimbe talike chema Iber Kulibali kanale Ibrahim Bogar Keita ka ministri koroy ko bulila duguma srafe ka malibla ko sabu atme bara la chake bunda sodola ko fesfeselu naflu segeseli o bara do bulu dara kono ko abulla ko kiwaro mbora fama uyoro kiwaro mena watimi antunya nyini kafo amina segeseli ke ngadantigeli yere bora chema Iber fe kafo ngunu kuma do be sina be tile dono bobi ngoni ye janfa kuma de la beniye kafo ale chema Iber Kulibali kwa bulila ka fasobla ka sabuke atumbe kan nobo sharia kodo sefe kungalu fino kwa le be yoro mine ko bi kwa le be tunga de fe na fa bi delika tunga fe take ka sabuke aka barai ko kabli aka ministriya bana kwale baka chila abafika jamana de ko la dunia kafo mingoni ye biye inafo korolente mena donkele dakele ale majona sigi amabali kafo atibo jamana dafe ko sabu wili kembe anofe ale donkele dakele ale ma bali kafo kwale balila akira sharia koyo akira jamana yere abara koyo aflabe hali na kira flabe kuma delika ke ako kwabe hakla jinginke kafo ale jamana de politiki mode ya ale wa ale politiki tonye moye ale ka joda buyena jamana marala kosobe ko bunye mindara le ka fasofe kafo kale bire furi kabo jamana sharia korwa kwale toke ni galu majira kuma ude fuka se bima amanyine ale fe ale mawele kirila usebe madalema utuma ko mugominu nini olu felaye olu de be kale mangutu chie wala bisika ke ube gundola ale rete gundo min kalama ni wati ngonina ale hakilla sigilendo wa aka joda ifonfe fasokola jamana dinyala politiki strafe wa hakilino ye jamana jo hakiliye mi miseka nafasi ale fasoma kwale bi chesiru barala anga jamana ambe wati mine inafako be amago be karama de la be chefoni kambe wa juguya kiseble ani ma mangutu che ulutina ale bali akafoila chema Iber Kulibali ale UDD tonyemaye wa ton politiki tonkulu abe fomino mako action républicaine pour le progrès o nyemogo bado ayeni nobla indike octobre kalo tli tantemene bendi tungara kan ka fo mien na fo Ismail Jabiye kwa ateseli jo jamana fonchife nga kera ina fo ukangarda munu tunkera aye amu ukangarda kaume sabu miya jinyondo ye koye akaseli do ujoli uyo jauta abeseli jolani akademba yai ama yira fonchi alaga kurane bala ni aka fo chukude kuka balike kasili ni kanwore ku Ibrahim Jabi kuku niyaye kafo selibi jo larbukana ko osabute fungore ko alaka kurane ko jigina ukandila ko alkurane malla balike kafo seli ko teke kanwarela ni arabukante fafina tola kunofuni la sesebo mimbe nabifo mako Jeune Afrique kwa koko chidi sallallahu alaihi wasallam kako aye ladige aye nye ka seli ke chogomi kwa selike ukechogola otuma kukumi chidi sallallahu alaihi wasallam kwa silla kakana kotuma ko onfana wala alena femo ko lube seli ufana fakandela akani kuma fole hakilimu ani dine kangara masoni mafiyeu cha mankoni wala jama kuru kara mason akani hakilinai akera sabuye mado munu malakodo asangile avrikalola ulu tara kata aka misri no be kindola kata ayoro do kare do yero ya jira kafo maminu tuwilila kata sili aka misri la kuka bulfeun karla alere tuntara fuka lagine dine ula sili kela ujalagi anana benkera kan kafo kimunu demse munu be kingono ulu de tara aka misri kare umanga nunu ko nunu gelara fo lagine re uka islamiya unyemgo ya bu mi zigilendo uluka dandigeli kela utara unyinigali min kera Jeune Afrique fe ko Jeune Afrique ya jira kafo ko lagine dine latige bo ya jira kafo ulude ya bali o alabandi nana kesa atumbe seli ayre de kaso
aye kan jenzena kota ni kuma nana geleya ka geleya ko dadada ɲɔgɔn kan a tun bɛ mikro ta a bɛ mikro ta ali min kɛ a ka so kɔnɔ a tun ka so kɔnɔ ka laseli kɛ a bɛ seli jɔ o kunkan bɛ bɔ fo kɛnɛma a nana kɛ sa a kɛra i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ juma seli jɔ mɔgɔw sɔrɔla Laginɛ olu y'a jira k'a fɔ a bɛ nin baara min na nin ye filibanciya baara ye wa yɛrɛ ni nin wale yɛrɛ a bɛ farafarali de don a silamɛya diinɛ na alikuran lasira arabukan de la ni maa min b'a fɛ ka ala ka kumakan ni b'a labato o tumaw ni kɔni jigi bɛ ala ka yafa kan o tuma ala ye kow kɛ cogo min b'a kɛ ten nin ko in laban a nana di kiritigilamaw ma tuma min na a donna kaso la ko sabu a ka nin wale a kɔlɔlɔ fanga bonyana kosɛbɛ u yɛrɛw ka fɔcogo la k'u ka jamana sariya k'a y'u kankɔrɔ sɔsɔ ale yɛrɛ ko ko ale ma fɛn kɛ jamana sariya matarafaba o tun y'a ɲini k'a fɔ a ka san 2 kaso kɛ ani a ka Laginɛ wari miliyɔn 1 ko a k'o sara dantigɛliw kɛlen kɔfɛ ɲɛfɔliw tɛmɛnen kɔfɛ ko sabu a ka nin waleya a bɛ ɲini ka mankan wuli a fa jamana kɔnɔ n'o ye Laginɛ ye o ima nafo jaabi ni a tun kaminɛlen don sɛbɛn dɔw b'an bolo kɔrɔ yan olu y'a jira k'a fɔ Laginɛ yɛrɛ kiribulon min bɛ yen n'o ye cour d'appel ye tuma min na u y'a don kaso la ko a bɔra kaso la tarata tɛmɛnen n'o bɛnna octobre kalo tile 12 ma sabu u ka kiribulon n'o ye cour d'appel ye kan ko a tun minɛli min kɛra k'a ɲangi kalo 6 kaso k'a fɔ ko a ka Laginɛ wari 500,000 sara o ko kiribulon ko o y'o ɲangini wuli k'u ko u k'a labila Muhamad Jose Traore nin kuma ninnu ye Laginɛ labɔ kosɛbɛ kibaruya jɔnjɔnw y'a jira k'a fɔ ko a labilara dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen nafo Ibrahim Jaabi kiri tigɛli kɛnɛ kan yala mun de fɔra ye yanni kiri bɛ kɛ minnu n'olu y'a lafasabaw ye yala u tun ye fɛn fɔ wa Muhamad Jose Guinée ka cɛmi ko minɛnen don ni a kunsili kɛ bamanankan na n'u kun y'a minɛ ka lasago ni o ye nafo Ismail Jaabi ye nafo Ismail Jaabi a ye a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ a ka kiri baaraw kun sen na a fa jamana kɔnɔ ni o ye Laginɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa an ye a mɛn k'a fɔ a ye a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ a minɛni min kɛra juguya minɛniw kun don wa walima minɛkun wɛrɛ kun bi a la de min sɔrɔla k'o lase an ma ɲininkaliw kɛra u ka kunnafonidilaw fɛ an ka kulomada nafo Ismail Jaabi a ka laseli min ni a y'a kɛ ka kɔn kiri yɛrɛ baaraw ɲɛ an y'a ɲinina ala fɛ a y'a yira an balimaw la ko an ye kelen de n'an bara fada diina cɛɲa dɔ o tɛ se a kɛla ko an di fada badenya ma yɔrɔ an ka diina ɲaɲa ma mamadi diina min tɔgɔ ko jɛrɛkolobaya o ye fudoba de di adamaden bɛɛ kandafe n'a di bɛɛ di se donna dɔ a batolu di bɛnkan bɛɛ ladɛnɛn dɔ an ye wele kan o an t'a fɛ ka bila mɔsi la an y'a fɛ ka mɔli to ali ta faamunin kan ale diɲɛ k'an fana to an ta faamunin kan an ye mɛ ɲinina baden fɛ welew di n'alu k'an faamu ɲawo ma o di diya ɲɛ n'alu do m'an faamu ten hali bɛ an di ala tara sali d'an faamu bawo an y'a fɛ k'an fa bɛrɛ ale dɔ bɛn k'an fa jamana dɔ bɛn an ye kɛ k'olu kalama na kan dɔ n ye bɔ tɔlu fɛ mɔya la n fana kɛ n jɛrɛ di n ye sin ala masinɛ n ye sin ko bɛɛ ma ɲa bɛrɛ ma na kan dɔ k'aw bɛɛ ladɛnɛ kun kɛ n ko sɛbɛ sun di n ko ye sɛbɛsun de di mɛ de se lɔnni bɛɛ ladɛnɛn n'o yala an ma an na kan dɔ an ye wele ɲaɲini na o an ye baden bɛɛ ladɛnɛn fo la an don den kɛnɛ ne kala la ko kitibon ni awa mɛ ye kanti di o bɛ n'a ɲama di an na kumalu kɔrɔ a dina tun y'a yira ka jama la k'an fada ɲɔgɔn na sariya y'i janto an bɛɛ dɔ do ka se do ma do ka do tɔɲɛ do ka ba do ma ka bɛɛ to bɛɛ ye ala bato i komi ka ala lɔ ɲaamɛ an ye mɛ ɲinina jama fɛ olu do ole jɔyalu bɛɛ ladɛnɛ ma ma ye jɔ sɔrɔte ka tɔma ka bama karamɔgɔ kuma la ban bolo ma yɛrɛ se kama fɔ jamana ɲɛmɔlu ɲɛ ani jamana kɔnɔden yɛrɛ mɛ ni fɛ mɛ ni ti fɛ n ye mɛ fɔla jamana ɲɛmɔlu ɲɛ ole alu yɛrɛ ba jamana kɔnɔdenw ba sariya mɛ na dan ale ye sariya wala baara jamana kɔnɔdenw ba sariya mɛ na dan ale ye wala baara o rɔ alalu janto sariya dɔ ali kana do dɛmɛ do ma naam o rɔ jɔyalu ma
o kiri baraw banen kɔfɛ min bɛ tali kɛ nafo Ismail Jabi aka sonaldo keba mi kumbi kene konnana ale yɛrɛ ɲininkala yala nin kiri min filɛ senani o bɛ se ka o jigi da kan ka fɔ o na bɔ ni sebaya kiri in kɔnɔna la wa sonaldoba a ye min sɔrɔ ka lase an ma ka fara nafo Ismail a dɛmɛbaw kan o ni a lafasabaw u ka dantigɛ kan kɛra min ye an ka kulomada o fɛ procès ye yɔrɔ min dɔ ten yala ele ɲɛna a ko ye de a di bɛn haman tɛ bon ne kɔntanmidiya la ni sariya fɔra a fɔ ɲa ma procès nin kan ka bɛn quoi kama sɔrɔ an tɛrɛ tribunal la a ma bɛn ye an ka ma kasi an ka sibira do kan ko a ma bɛn kiti ma an nara yan mais n kɔni ɲɛ ye kuru waɲa la ɲamɛ ni sariya fɔra a fɔ ɲa ma a kan ka bɛn o bolo ma ile lana la k'a fɔ ko bele kɛnɛ ila kiliyan kan koni a ka mɛn kɛ mina o ma muna kunbɔ mɛn kɛ ni mɛn nɔ karamɔgɔ ma sɔrɔ ni ba kɛ n'a ma quoi a bira ba ma a bira tɔɲɔ n'o tɛ a nɔ ko mɛn kɛ ni a mina kun tɛ quoi an ye jamana min kɔnɔ n'a ye laginɛ di jamana ni sariya kan ni n'a ye constitution di n'a k'i diya i kɛ diinarɔ n'a k'i diya i kana kɛ diinarɔ mɛn bɛntɔ religion ma ani kumafɔta lo ni tubabu k'a ma ko pensée d'opinion liberté do quoi même ba men dia do ke quoi mais ale ta meni règlement de compte le quoi sinon ama sariya soso donc règlement de compte le ama sariya soso kuma la bambulo ma irisi kamo fo jamana nyemol nye amante men ni sariya ko kuna ka ben kusumen bon kuma la bambulo ma ni se quand même fo la micro la anye coup d'appel la ke kankan ne ana confiance e coup d'appel lo ni man sabad nyara ma sariya di fo afonya ma quoi ni men fana la o kan bɛɛ ni ladina le hali ni prochaine bana a bɛ se ka ladina continuer quoi nin fana bɛra kɛ sababu di duɲɔ bɛɛ bɛra lɔn ko ba le kɛnɛ ma quoi a tɔɲɔnen quoi donc ni se ka min fɔ kɔrɔ bɛɛ y'i sabari bɛɛ y'i mafa ni ma sabari ɲɛna ma di bɛn ni cɛ maître donc an ni an na karamɔgɔ kɛ ba ye an ba sabati siribe karamɔgɔ i bɛ se ka dakurunya fila ɲuman fɔ janni albantɔɲɔgɔn ye na mɔli ɲɛ ta jate dɔ nin ko ɲa ye bɛɛ lɔ bawo hali kɔ yo diɲɛ bɛɛ la kan kama fɛlɛ ten a fɔ nin ye ko a ma mina saliko dɔ n'a di ɲɛfɔli kɔrɔsi ko a ma mina saliko dɔ kɔni mɛn kan ne bali sa a ma mina saliko dɔ a don mina ne k'a bɛra la sali wele man kan na bɔ mikro la bawo a ma wonwoni kan fɔ ye a ma kɔnɔ kan fɔ ye a k'a la sali le man kan na bɔ mikro la k'a bɛra saliw man kan na bɔ mikro la o le kɛni sababu k'a minɛ a ma minɛ saliko dɔ a minɛ ni mun dɔ dɔ i k'a lɔn n'i ka tunya ma meleke wiya la ɲɛsi ka hakilima di a ye o dɔ mɛn ye tunya di minɛnya le t'a la fo k'a tɔ le dɔ bɛn k'a la la ba n'a fɔra ko a ka foroba ɲɛjɛ lajɛ trouble à l'ordre public o le n'a wara sila tɛ yɔrɔ dɔ ka jama la dɛ ye walima a ka kuma fɔ mɛn kɛ sababu di ka jama bila ɲɔgɔn na haman tɛ a wada ka wa lɔfɛ kɔnɔ walima misiri kɔnɔ haman tɛ ka wa église la walima ka wa dɔnbon dɔ kɔnɔ ka wa balawu kan fɔ ye ka mɔli bila ɲɔgɔn na ça qu'on appelle à l'ordre public kɔnɔ mɔgɔ ya n'a la denbaya ye a la lu kɔnɔ n'a ka micro bila la n'a man denbaya ye edisi micro man edisi tolo bɔra la ba dɔw ta micro man kan na la waati bɛɛ la dɛmɛ kɔnɔ mɛn ye tunya di alu yɛrɛ le baraban a ye la ko sila tɛ yen o rɔ fo alu ye tɔ le la dan ka a la la k'a fɔ ko à l'ordre public n'o tɛ jamana ni sariya kɔnɔ foyi le tɛ yen nɔ mɛn de se ka mɔgɔ bali k'i k'i la diinɛ kɛ ɲama e k'a ɲɛ ɲamɛ kan an ka doba n'a ye procureur da an k'a yɛrɛ kan na ɲininkali wa ɲa ɲɛ ye bɛɛ k'a lɔn ɲininkali mɛn walo ɲininkali mɛn kɛ ni ɲininkali le alidi mɛn yɛrɛ ni ko kun kelen bɛ ɲɔgɔn bawo a k'ala kuma dɔ k'a ma minɛ saliko dɔ ale kelen bɛrɛ ban kana a ye insisté ko tini saliko kuma o kan fana o hakilima kan k'a ɲɛ ye kɔnɔ n ka wele fɔ n na kuma dɔ sɛ n ko mɛna ɲɛsi k'a di s'a dan na tɔɲɔ ba mɛ ɲɛsi ka tɔɲɔ di s'a dan na o dɔ an ɲɔgɔn ma dɔrɔn tɔɲɔ ne ye mɔɔ ma jinɛ ma yɛlɛ la fo ni mɔɔ ma jinɛ tunya kan n'a ma tɔɲɔ ala tunya tɛ yɛlɛ o dɔ tɔɲɔ mɛn ne kɛla sabu di tunya de tɛmɛlan kɛnɛma la bawo fo n'a man kan di te ko ta mɔ kudalu da mɛ ani mɛn fana y'a mɛn na n'a man dali ɲɛ a di tɛlɛ la alu sɔnna mɛn ma donne donne bawo telo tɛ dɛrɛ la ka ko mɛn ba kɛ o b'a na o y'a kinali sɔn kunna kɔnɔ ni telo dɛrɛ da ko la sɔnna mɛ di sɔn o ma a di ko a ma o dolu bɛra tɛmɛ an k'olu tɛmɛ ye kono bidina ndolo nyabola fi di kadol do on banya sema ne kero fana do sikata do nkanda fo kabaka ko sama an bineni ante ko te men di jamana bla nyona ante ko te men di sinyon de tonyo ante ko te men se ka adama ya do koso kono men di dan na mari tema han sinanda mari bato an fakano hanye salumina hal nam blada koloni kono an da mari bato an fakando kono sikato do o korole ko la suriya boloma ka fo ko ali ni nan fo ablala mabla sali kon tena dabla la an yere te blali ko seduna wo ni blali ko le sabra bla ba o fonya ye men yal kono a fo le drokate kala odo men sedo don tamir do wole kala daha o tunya le lallo tunya ye to asula ye ke asuma odo fanu na timra ya bal ko kama mina okula
na du braba mina la sa fu kudule fo ka kun jodi ba abraba ida kala kama mina wala kola o ko do ko ni fen be kana blani ba ban sai so wala kala nyama men bidia ay kulungi sidibe oro alibisa anna manne jalwaya ni ka jo sabati ka to ma maria keti anna ne nanfola keti dia bi ifene la crosilika muni munja temina edi semen fola la menna oui ko sabe como kramo ba sabati sidibe ka joro men fo che kan ka fo ko kramo mam na salikuro kono fliro me anna orosa kuma menu la tonama wala bara menu la tonama wala tonama le kabra seli maneka kano akun ken wole kakana kuma jamaro akana kuma misirla akana o ken ni ba kwal bra yo ka islam maneka kano ko mabaluma ne na sebe mere woni wa kiti jin sanota la cour suprême na aboni wole ko kuma wole ko so kono bi arana fanya bi kama mna salikuro kama basa fati kanu fo wole tiadi nyeme fala ni afeka kuma ana jamale fe nko kramolo nko krandenu ani nko kanibalo ani menu ya fe frafina ya jere so ni afeka kuma wole fe nan fom na makia ko judi moli baraka al fakrila bi andi se kuma la autorité nyefe ani sa miri afala yen kaso modo tumra alukanka anu ni autorité te anti se kuma la ni nan fotu mamna kando yenu be anti se an kuma kan tal lasoro ne lalin lagnela nan lagna kuna sila katrate menu yo fankala bi nal kar kuma name ali hakli doye aldalo ka fo ko molli an kuna anna jamana ni kono ya men bete kuna sili ali men sala modulla an kuna anna jamana ni kono ya men ya feka an ke jondi an yire kan bra na ma son jonya o ma fana di gbalo lanka men lagna kuna si don sini lagna kalle kuna alkan gal hakli to ano alkaka nan ka tieni menke ko bimba o kan ka bano men ni mo fana bora ko kan kana to antonio na aluni mun kele kaka woro alkan ko kumbe ani miye nyona arabulule ani meni ye nyona arabulule ani meli ye nyona arabulule alkakan ko lame manne jeliba ne natobe nan ndendi ngole pasanye do fola danela tenten kene nimbi ankata be sebela le kamanka bela jense ni ala sonama ne saninko ne demi nani kiti jabi oldina la kalinko londo kanne amfale wora ndeni le na ben ko krana albe français krana odo badinu ani arabulule nyona ante dina ko kelela anye kanko kelele la alwali hakila ka berebreke olete se fola kun kramo ka fosisa tinya ba memilike nyanyama iba uyata ka tinya ma milike aba menyanyama ada yireira wole koso alka kramo kem na kabla kasura wole koso anu fana ni se kuma la autorité fait vous voyez troya bra kramo ka me kramo na bena no ta anu mo majini ni kuma nya site anye kanko kelele la ha ante dina ko kelela anye kanko kelela ado mena nyanyama anu ko ni baraya ma fo ngi barade ngo anu bra jo mande anu bra jo farafina andi frafinya la lo frafinya o diara monya andake agwera monya andake sayati na ambola ro na minti na ambola kan kasula bla ire o ibo ke ino afule kala wodi parce que ba amna kadla kasula ikadati men fo no banalo me rafa ko waluma ando ni wa malede antena blokala ka fo bela dernier ko be justement que le côté na nyun côté sur le côté anambra basila kiti da kuno ala banto me make wole tiadi amena wala asrinyara joyaluma ni tunye Ismail Nafo Jabi nintunya ka surnodombo ana femogo wie o Ismail Nafo Jabi kri tako folo blooming no be kanka ulude tunya mine kalo woro kaso ga kaso datukulen tunte ko aka lagine wari wa kemeduru kwa ko sora atumne na akaso tumamina atumbeka selinchini sungalo seli atumeko seli joli minke chokrobani musokorobau ninchen atunana onfe mali kono ya annali mali kono atuma be mali aslame uluka jereton kulubano ye ho conseil islamique yala annali minkera mali kono anana yirewa dondigeli minkera mali donigeba uluka nyimwa blofe no ye bureau des ulémas au conseil islamique ulu ye fatwa ke akoyinka ukalaje o senfe unanani dalu damaye uya jira kafo abeka seli jo chukumnuna maniga kana ni abebe alebolo aslameto minumbe malikono ya wala alislame minumbe malikono ya uko tuma ko akasegi afa jamanana no ye lagine ye kasro lagine yere uka dine latigeli nyemgwa blumbe ulufuna tunyi abali uku selibeke inafo chidin sallallahu alaihi wasallam atuwe selike larabukana chogomi utuma benti kaka selika ke kanwarela kami
n'o tɛ alkurani yɛrɛ lasira ni kan min ye n'o larabukan ye i k'o tiɲɛ don faso kan u kan ka magwɛ nga o tɛ se ka kɛ ni alisilamɛya yɛrɛ a b'i lase laseli kan min na o nana kɛ sabu ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan u yɛrɛ ye dantigɛli kɛ n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye k'a ɲini k'a fɔ n'a ti bɛrɛbɛn alisilamɛ tɔw ka hakilina ma k'o tuma a ka segin ka taa faso kɔnɔ bisimila o sariya ninnu olu filɛ nin alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ambade al-islamaw cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw bɛɛ lajɛlen don kiramantɔnyana ka silamaya foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma n'o ye kisi foli ye n'o ye hinɛ foli ye n'o ye barikada foli ye o tɛmɛnen kɔfɛ a dogolen tɛ maa la k'a fɔ Haut Conseil Islamique cakɛda min sigilen don diinɛ tɔgɔ la jamana kɔnɔ n'a bɛ silamaya kow kɔlɔsi n'a bɛ laada ɲumanw kow kɔlɔsi n'a bɛ danbew kow kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Haut Conseil Islamique a sigikun ye o de ye o kama ni fɛn fɛn wulila jamana kɔnɔ min bɛ diinɛ minɛn dajɛgɛ wali min bɛ laada ɲuman minɛn dajɛgɛ wali min bɛ danbe minɛn dajɛgɛ a ka kan Haut Conseil Islamique a ka wuli ka laseli kɛ o la ka silamɛw bila siratigɛ jɛlen kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ nin wagati laban ninnu na an baden dɔ bɔra Lajinɛ min tɔgɔ ye k'a fɔ Ismail Jabi min nalen bɛ n'a ko k'a fɔ seli bɛ se ka kɛ kan bɛɛ lajɛlen na a nana n'o fitinɛ kuma min ye a nana n'o dabaliban kuma min ye a nana ni o kuma min ye ni gafew t'a sidɔn Guinée gafew o tuma Haut Conseil Islamique y'a yira fɔ ka wuli ka jɔ kɛ o ko la bureau min bɛ Haut Conseil Islamique kɔnɔ n'a ɲɛsinnen bɛ nin dɔnni ko ninnu ma n'o ye bureau des ulémas ye olu de ka ko ye nin ko façon ninnu ye o tuma kɔrɔfɔ taara k'a di u ma masa Taala ye mun fɔ nin ko sugu in kan kira ye mun fɔ nin kan an ka dɔnnikɛlaw ye mun fɔ nin kan kabi silamɛya lawalila fɔ k'a se bi ma ni ko in kan ka kunbɛn cogo min adamadenw ka kan ka faamu cogo min na k'a fɔ nin ye kuma kolon ye k'a fɔ nin ye wale kolon ye k'a fɔ nin ye ko ye silamɛya t'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ye laada ɲumanw t'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ye danbe fana tɛ a dɔn o kungun n'o ɲɛɲɛ tɔmɔni bɛɛ lajɛlen bɛ cakɛda min bolo Haut Conseil kɔnɔ o ye bureau des ulémas ye ko in taara k'a di u ma u ye sigi kɛ a la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a la o kumaw bɔra ni fɛn min ye u ka sigi bɔra ni fɛn min ye ni Ala ta ni kira ta min ye ni jamana basigila min ye o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɔrɔfɔ ye o kungun n'o ɲɛɲɛ an bɛ kɔrɔfɔ sɛmɛ an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn na an ka alimami na Dr Saïd Sela a ka dɔn o kuma kɔnɔ ka jama k'u kunnafoni ka jama k'u bilasira maninfinw ka dɔn nin kojuguba in a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ nin kokolonba in a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ nin diinɛ tiɲɛ ko in a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ ani mun ka kan ka ta ka ɲɛfɔ Ismaila Jabi ni mun ka kan ka ta k'a sɛgɛrɛ jamana in kɔnɔ yan nin ko in na nin bɛɛ lajɛlen ye walanda ye an balimakɛ bɛna min lase an ma Haut Conseil Islamique bɛɛ lajɛlen ka déclaration kɔnɔ nin waati nata in na kɔrɔfɔ b'a bolo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Silamɛw nin ye diina kunnafoni ye n'o ye fatwa ye ani laseli ka bɔ dɔnnibagaw ka jɛkulu min bɛ Haut Conseil kɔnɔna na Mali la yan nɔ ka bɛn kiri ma n'o ye ka seli kɛ ni kan wɛrɛ min tɛ arabukan ye ani o wale kɛbaaw o kiri kan ka kɛ fɛn min ye
ka benima donbagaw ka jɛkulu min n'o bɛ Haut Conseil kɔnɔna na o de ye jɛkulu ye min bɛ kiiri kɛ diinɛ kow la ka faranfasiya kɛ u la Haut Conseil kɔnɔna na o jɛkulu min ni maa 80 o de bɛ a la dɔnnibagaw la cɛw b'u la musow b'u la minnu taara ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o jɛkulu in ka bɛn nin ma u ye sigi dɔ kɛ ayiwa sigi in kɛra an filɛ farafin kalo min na o tile 27 ka bɛn alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hijira san 1442 n'o bɛnna février kalo in o tile 9 a kɛra Haut Conseil ka jabala la fɛn min ye ka seli kɛ kan wɛrɛ la min tɛ arabukan ye komi nko a n'a ɲɔgɔnna ani nin wale kɛbagaw ka bɛn kibaruya minnu cɛrina jamana kɔnɔ ka ɲɛsin maa min tɔgɔ ye Nanfo Ismaila Jaabi n'ale nana Mali la nin waati ninnu na ka bɔ an sigiɲɔgɔn jamana la n'o ye Lajinɛ ye ka tila ka jama fara ɲɔgɔn kan ka seli nin ko kan ye ayiwa misiri dɔ la a kɛlen ko ka bali nin na Lajinɛ jamana kan hakililaw falenfalili ka daliluw lajɛ jɛkulu bɔra ni diinɛ kunnafoni min ani laseli min ye o de filɛ nin ye a fɔlɔfɔlɔ seli min n'o ko de dɔn o ye silamɛ bɛ min kɛ bato sira fɛ biriliw bɛ o la sujudiw bɛ o la kuranna kalan bɛ o la a farida ani a nafila o seli o de ko dɔn nka fɛn min ye ala wole ni ala deli min tɛ o kɔnɔna ye an kan to ma o bɛ se ka kɛ kan bɛɛ lajɛlen na a filanan silamɛya ka dɔnnibagaw kabini gale u y'a yira ko seli min n'o kofɔra k'o tɛ kɛ ni kan wɛrɛ ye min tɛ arabukan ye a bɛ arabukan kɔnɔna de la hali arabukan yɛrɛ dama tɛ dɛ kuma minnu n'olu fɔra fo de kan ka fɔ f'a ka bɛn olu de ma o de kama o y'a yira k'a fɔ an bɛ don sali la ni min ye ni o ye Allahu Akbar an bɛ segin a kan fɔcogo wɛrɛ min bɛ o la arabukan na k'a fɔ Allahu A'zam k'a fɔ k'o tɛ ɲa o daliluw caman de bɛ o la o dalilu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ alakira ka kumakan n'a ka yamarikan sallallahu alaihi wasallam ko a ye seli komi a ye ɲɛ bɛ seli cogoya min na n'o kɛra alakira ka kumakan ye dɔnnibagaw taara nin kan Allah subhanahu wa ta'ala dun ye kangarimada kɛ an ye suratu nisa kɔnɔna na ko alakira sallallahu alaihi wasallam ni maa min ye o fɔnkɔɲɔgɔnya kana ani tiɲɛ bangenen kɔ i ye ka sira ta min tɛ silamɛ jamaw mumini jamaw ka sira ye k'i ye sira min ta ala b'i ɲɛsin o ma o bɛ se ka a tigi lase fo tasuma jɛnni ma ni o ye labankojugu ye ala k'an kisi ka bɔ o ma a sabanan nin babu in na mɔgɔ bɛ se k'a ye k'a fɔ silamɛya dɔnnibagaba dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Abu Hanifa ala ma hinɛ ala ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen Abu Hanifa kuma min bɛ se ka sɔrɔ k'a fɔ ko ale y'a daga ko seli ka kɛ ni farisi kan ye dɔnnibagaw y'a yira a yɛrɛ ka kalandenw n'a ka taabolo maaw k'a fɔ nin kuma in k'a y'a bila k'a ma to a kan o kɔfɛ fana o ye kuma min ye silamɛw fana ma baara kɛ ni a ye tarikhu kɔnɔ o de kama i b'a ye jamakulu minnu donna silamɛya la ni arabuw tɛ farisiw bɛ o la turukiw bɛ o la indiw bɛ o la habashaw bɛ o la hausaw bɛ o la i b'a ye a bɛɛ lajɛlen bɛ seli ayiwa ni seli cogo ye fɛn minnu bɛ fɔ seli la ni olu ye minnu bɔra alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam arabukan in na u bɛ kuranna de fana kalan arabukan fana de la komi a jiginna alakira kan cogoya min na sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ u yɛrɛ ka kanw bɛ yen a naaninan kuranna min filɛ nin ye n'o bɛ kalan seli la walima kuranna min n'an b'a kalan batu kama o ye min jiginna alakira kan sallallahu alaihi wasallam larabukan in na komi ala y'a la ni cogoya min na nka min bɛ bayɛlɛma ka taa kan wɛrɛ la o ye bayɛlɛmali ani kɔrɔfɔli de ye o bɛ maaw nafa u ka kalan na
mgoson uka wajuni aye uka famu ya soro ala nga batu serafe oido inde aduruna don baga uka ninje kulu ho conseil konnana anga kaun awon fe yanno nko walma minte ko e kanwere nunu uka sangorota uka fanga soro oyuka lanyini mgoson amfana ka kaun ga sera soro ka fanga soro komi diɲɛ kan wɛrɛw fana ye fanga sɔrɔ cogoya min na nga o kan ninnu lapasali o ni waleya min filɛ nin ye k'a fɔ ka seli yɛlɛma kan dɔ la min tɛ arabukan ye komi n ko k'a fɔ olu tɛ ɲɔgɔn ka sira la a wɔɔrɔnan dɔnnibagaw ka jɛkulu n'o ye conférence nationale des ulémas ye haut conseil kɔnɔna na u bɛ a yira k'a fɔ silamɛ jamanaw silamɛw Afrique kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyɛma u ka kanw u sera k'u sankɔrɔta k'a sɔrɔ u ma taa nin sira in fɛ n'o ye ka seli yɛlɛma k'a kɛ kan wɛrɛ la mun kosɔn gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ dɔ kana na fara o ka fana kan a ka labɔ jamana kɔnɔ ka bɛn a ka kɛwale in ma a tan na dɔnnibagaw ka jɛkulu k'u bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ nin ko n'a ɲɔgɔnna ninnu n'olu kɛra a kow kana kɛ a kana kunbɛn ni kɛlɛ ye ani ni gɛlɛya baaraw ye u k'a lajɛ de dɔnnibagaw mana bilasirali kɛ ni fɛn min ye u ka tugu o ko a kana kɛ ni kɛlɛ ye ani woyo ye a laban kunnafoni sira fɛ komi a yɛrɛ kɛra cogoya min na jaw la ani kumakanw na cɛ in ka nali jamana kɔnɔ Haut Conseil islamique a ɲɛma n'o ye bi a Sheikh Ousmane Sharif Madani Haidara ye a y'a fɔ k'a fɔ nin cɛ in ka nali jamana kɔnɔ a ma kɛ ni ka ale ka weleli ye a ma kɛ ni a ka dɔnniya fana ye ayiwa hali a taara bɔ ale ye a kun t'a dɔn maa min dɔ tigitigi a ka seli ale ka misiri in fana la k'a ma kɛ ni a ka dɔnniya ye o ye kunnafoni ye ka bɛn ko ninnu jaw u bɔra cogoya min na nin bena dansigi kɛ bi aw ka dɔn kibaru la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu sigalen don lahara dɔ wuli se la fɛn min dali masa yɛrɛ ye jaabi di k'u bɛna ɲininka yala o waati n'o ye duniya wuli waati ye yala a bɛna kɛ tuma jumɛn ko ciden ko a fɔ k'a fɔ o dɔnniya bɛ ala kelen pe de la o ala min n'a bɛ ji la jigi dugukolo kan ji min bɛ nin don balofɛnw na ji min bɛ dugukolo saniya wallahi ala de b'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ muso kɔnɔbara la kabili tuma min na lawajibi se yala jɔnni bɛ dugukolo kan k'o b'a dɔn sini bɛna kɛ cogo di an tɛ bila wa yala sini ni waati o bɛna sɔrɔ cogo di jɔnni b'a dɔn fo Allah ala min ye dɔnniya bɛɛ lajɛlen o tigi ye ala min ye dɔnnikɛlaw ka dɔnnikɛla ye